Halima Chenimso, dem seni mokoroba, omnumana sangani wakati, maliko no oni maliko kan, amba obe fo dante fo limina, amba fo eni ora émission malike na sigile, le plateau d'estari, le refo, tant que on bien no maliko na foni point.net, amba aura la fia doron, ora na stressi, on stressi kana no fanchi. O kum kon nanabi, anye chibla, anga dum de la dem seni flama, ulubambolo coréen. Ah, bitin na ne tokuma, ne kon ba dan honi bitin tena noka. Donc tokuma jabili, mi nokuma do ma so we era fine. Voilà, ma chérie. Comment tu vas? Je vais bien. Toute belle, hein? Merci beaucoup. Voilà. Patron. Ah oui. La fille beno. Ça va, alhamdoulilah. Il est la mani be cool. Alhamdoulilah, mais alors il a fait aller. Il a fait aller. Comment c'est qu'à d'amener? Ok, d'accord. Donc, comme une priorité aux femmes, amena et kuma di namiama. On est à Kumarason, tu me feras que surprise, mais ne couverture. Donc, on a kuma di ama abaire frein. Voilà, namia kuma bibolo. Ok, ne vais pas faire une belle téléphone. Ne vais pas namia Sidibe. Namia kabomini, namia bemuna. Bon. Namia, beba donc pas comme pour Marocani. Donc on veut donc mais Krofina. Bon, beba donc pas mais barami fenege. Donc ok, famille sur là ola. Mais atelier à donner. Mais on va pas dire baba mal, il faut pas faire. Ouais, comment la princesse Madone. Comment la Namia ma. Bon, mais Bella Dialin fou et émission Plateau des Stars. Voilà, à Kanumbaga mo be ga na jeno wakati na. En folie Bella Dialé. D'accord. Voilà, donc moi je suis Brahma Mariko. Voilà, mon Ndoni Baba Mariko de Nebamana de voilà, donc artiste, peintre, rappeur. Bon, Namia aussi, et elle s'appelle Namia Sidibé. Voilà, donc Flaredo. Donc il a Jara et donc il a Ké. Actuellement, il a donné une émission dans les ministères. Donc, au Sababoula et Naini Jawati, voilà, des passages, Amé Folie Belevake avec son mari, Tonton Cheikh Jawati. Voilà, donc, Nami a boulot pour le moment. En bref, voilà, merci. Voilà, donc, ma famille arabe. Donc, si ça n'a bien, Amé fait gardon, il y a un niveau d'études sur les écoles là. Il y a un modèle il y a un qui a de gagner pour les gains. Ami sa famille sur la chambre. Bossi, mais la méga inake, mais ina prébrani là. Institut national des arts. Oui. Et on y a fait un donc, on va en profiter de l'émission pour faire un petit coucou à tous les enseignants de l'Institut national des arts ainsi que tous les élèves de l'Institut national des arts. Oh, bisous partout. Voilà, même a plus de temps à continuer. Bon, dans la télé, et oh, les dames, c'est ça. Il est préparé actuellement. Oui. Section du musique. Il y a la musique, lesquelles. Ok, d'accord, merci. Donc, voilà. Ouais. Question quelle est donc toujours? Il y a un niveau d'études. Bon, il y a un niveau d'études. Mais c'est quand même fort. Donc, on est rôle. Voilà, avec un barrage, avec un macho, voilà, mais c'est que mais c'est ça, ni école ou bien nous on travaille là. Ah, on est pas de travail là, mais niveau il n'a pas fait coup de donc. Bon niveau il y a un peu au et comment va mandé quoi c'est vrai. Voilà. Donc il y a fait comme na meteme. D'accord, c'est un ami. Avec fait gado et hier sur donc Lincoln na la chumna. Ikida do le gagner folicain. Bon. Ne donne la musique que nous avons bienvenue dans le monde. Parce que nous émission de participer nous ministères. Donc à la on me a mis à imiter. Aller na elle m'a fait donc après fin bégira na ne musique sur le terrain. Bon antoro kono ni baba na nyoko na bara chama kenyo fait. Bafo wana sebima. Mais nyera bi nga carrière préparée à moi-même. Donc deni baba fait tabali quoi. D'accord. Sani famille sera à la et maman donc de sera au cosu. Bon si n'tenem sok me donc là. D'accord. Famille sera là au cola. Donc baba. Baba fait na era sera musique you ngono chugo chume. Bon ne era sera musique kono chugo amina. Il va falloir que madame n'a pas chugo. Donc dans la ma bon on fait. Voilà, donc dans la ma bon on fait en kabila rekono.
donc dalam ma bɔ yen mais kanu ka baara don c'est l'amour depuis an ka dɔgɔn wagati min na an bɛ rappeurs lamɛn an b'u imiter jusqu'à ce que n yɛrɛ nana sigi ka jateminɛ est-ce que yani ka mɔgɔ wɛrɛw imiter est-ce que ne tɛ se ka fɛn dɔ kɛ n yɛrɛ ya donc c'est de là-bas n commencera ka rap daminɛ donc n balila ka na ye tulon kɛra sɛbɛ ye n bolo. D'accord. Voilà. Faamuyali sɔrɔla a la donc an bɛna kuma di Namiya ma voilà sa Namiya aw yɛrɛ bɛ dɔnkili minnu da e ni Baba yɛrɛ précisément aw bɛ dɔnkili genre minnu kɛ aw ka source d'inspiration yɛrɛ aw bɛ dɔnkili ninnu fɛn cogo n t'a dɔn a situation ninnu surtout aw bɛ histoire dɔw de fɔ aw ka dɔnkili da histoire ninnu a y'a vécu de wa walima u nana cogo min na aw la a bɛ se k'o da don la ka dɔɔni fɔ an ye. Bon, histoire in kɔni tiɲɛ ne ni Baba fila si ka histoire tɛ mɛ a kɔrɔmuso ka histoire don. Ne yɛrɛ pratiquement ne yɛrɛ tɛ foyi kɛ musique in na a bɛɛ ye Baba de ne bɛ fɛn partie o partie kɛ Baba de b'a bɛɛ sɛbɛn k'a di ne ma ne kɔni ta ye dɔrɔn ne bɛ taa studio kɔnɔ n b'a da sinon a idée bɛɛ bɛ bɔ Baba de la. D'accord donc Baba comme idée bɛɛ bɛ bɔ e de la donc e bɛ na ɲɛfɔli kɛ cogo min na ani an filɛlibagaw an bɛ faamuyali sɔrɔ a ko la. Ouais, bon, il va avoir fait du goût, une source d'inspiration. En tant que Rojaama, il y a un arrêt qui est fait. Bon, un morceau, il y a un ami qui n'a bus que la première partie, c'est une histoire réelle, une réalité de l'eau. Ni ne koromso a vécu, voilà, et ne koromso et ka kalfam nena la ka dem fitin to abulu donc ni histoire ni ta histoire ni touché ko jugunya ta ka ke dongili bon histoire a bembolo amena c'était inattendu ne ko sigilente na nga bena besoin ke bon et ni jatemne ke mo chama ni na mi a proposer ni parce que a wakati ni kan ka soin ke avec Demsen kan ka kɛ Demsen dɔ ye donc mɔgɔ caman ye Namiya de proposer bon n tagara se Namiya ma et comment dirais-je et tonton Cheikh Diabaté et encore de passage n b'a fo vraiment an ma gɛlɛya don a la avec Tanti Nayini Diabaté donc an ye morceau ye buzz kɛ a balila ne yɛrɛ la n sigilen tɛ n'a ye mais i b'a fɔ Namiya bɛ k'a fɔ cogoya min na dɔnkili kɔnɔna la den tun b'o de fɔ n ye. Mais à maman ɲininkali kɛ est-ce que sa maman est toujours là mɔgɔw bɛ k'a fɔ a ye Namiya ne ni Namiya bɛ échange min kɛ morceau kɔnɔna la c'est ça m'olu de fɔ ne ye donc o de ye ne la inspiré pourquoi pas ne t'a kɛ dɔnkili ye sinon an ye modification fitinin dɔrɔn de k'a la sinon en réalité histoire réelle de don bon an ye modification min k'a kɔnɔna la c'est pour que bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ histoire kɔnɔna la cogoya min na donc o de an y'o de kɛ modification min kɔnɔna ye voilà sinon tiɲɛ de don. Voilà donc faamuyali sɔrɔla aw bɔra ka kuma minnu fɔ i n'an filɛlibagaw bɛɛ i ka tɔmɔta sɔrɔ a la donc comme déjà aw yɛrɛ bɛ yan nɔ morceau in yɛrɛ dara kosɛbɛ morceau in ɲanafin bɛ an na aw fila yɛrɛ bɛ yan an bɛ Mali kunnafoni.net studio de kɔnɔ yan sisan donc an bɛ fɛ komi e bɛ yan Namiya bɛ yan aw ka kan fili ni son in daminɛ ye sisan fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ yan. Ayi ngana kasi dɔrɔn a ye fɛn bɛɛ kɛ pour que ngana kasi o de ka gɛlɛn ma donc an ka taga. Princesse an ye wolo. Baba yafa ne ma ni jo t'a la Baba ne b'i deli yafa ne ma ne ma dabɔ nin kama ne fa yafa. Ne yafari ma ne ka sira fɔlɔ ne b'a dɔn i ma dabɔ kojugu kama n ba tɔgɔ ma ne yafari ma ne ka sira fɔlɔ hakɛ t'i la ne wa. Munna u ko ne teri ka jugu Baba i kanu lamɛn juguman don. Munna u ko ne kunna ka go ne fa i kanu lamɛn ba tɔgɔ ma. Ali dɔw ko ne suba ye munna i kanu lamɛn ba tɔgɔ ma. Ali ye tunga ne to saya bolo abada o tuna u saya ne ma ni ye
sabu kabi domine bangina fokana mbuti yauma yere nyela nesi alilo yere kana fiduguna tunya foye di masala. Voilà, bravo à vous, vraiment Sonjara. Voilà, émotion dans les rêves, voilà, c'était bien. On va continuer dans la question et alibi. Donc, on va faire donc babani na mian comment on bien déjà. Projet mon ba vouloir kada la okanya folika. Ouais, bon, projet Mbambulu, je pense que on va follow et na mian un projet là. Pour le moment. Et en quand un concert donc on aura un morceau qui est ma fille. Voilà, on a décidé que vidéo et album vidéo. Donc on quand a que pas mal. Mais ni banai namado mochila coronavirus. Donc on a droit à coula et coach chien. Bon, au thème qu'on fait et nami encore album solo. Un carré solo. Nami avec album préparé. En même temps, nami avec le concours et ministère. Voilà, donc il a relancé. Donc nami avec concours donc amani a kanumako bela jalen fait. Korole il y a quelque chose à mina do faroba. Voilà, donc au projet de Bambolo pour le moment. Voilà. Voilà, donc merci. Donc comme écoumara namia place là, mais namia bien namia fait un do fine. Ah ouais, namia ga do fo projet. Baba ya foto bra vite ntori. Baba ya foto comme na te fotene. E fait qui tani fita foto bra para o gamble parce baba mi fo. Ah on y était on se go kenen en tout na ngata. Bana kon me ni nga fanu fe. Me concours la ma ni nga fanu fe nga fanu be ga bo kan soutenir. Comme be ndoni ministère di. Donc na sigira ka ketuni je suis obligé kata. Parce que korolon le meta nti se ka boya ministère ma. C'est bibi na ne be yoro bi ministère ka bara di. C'est vrai. Donc ba ni nga fanu fe chaque samedi be ga bo kan soutenir. Modoro ni nga fanu fe. Voilà. Si c'est une question de Bembolo mais à adresser le nom Namia de là. Namia faut que qu'elle tique là comme et bien déjà. Qu'on a mis avec quelqu'un koju. Qu'on a mis quelqu'un. Comme Namia bien Namia te question jabi. Non Namia dit quelqu'un. Namia on dusuka bu ne ti keleke ngan dusuka bu parce que ne fle ne ti son joma ya ma joma ya go ni ko ju ni joma ya ken na doro ne dusu do bo ni dusu du mbora bi keleke o jago he o belete keleke sinon ti keleke ay wallahi ti keleke nti baga mo ma o mo ko no be to ka baga Namia ma ama profiter ni question fa nga fo voilà o ba bu kwa sabali ko Namia dusu bo ay ma do mai no d'accord famille di soro la mala Namia ça non baba ame feka adon sisano beba do donc li kon na manoko musique d'amener mo mi a fo mi ma fo beba donc c'est pas facile sisano depuis au de la musique la eni Namia o ye gele a fin fait soro donc ambe kuma de ma folo e ki da do gele anu na ka do ni fo bon yoro Mali et musique koni niveau musique malienne dron igo gele are ko mais alhamdoulilah de nos jours on tenait à tamun kɛrɛfɛ on fana an ye lafiya minnu sɔrɔ et olu ma o sɔrɔ parce qu'à l'époque ne yɛrɛ hakili b'a la ne bɛ rap daminɛ wagati min na avec mon frère qui est président et Macky Sall on bɛ rap daminɛ wagati min na en ce moment studio tun man ca ni cogoya la studio kun bɛ compter Mali kɔnɔ voilà bon il y avait comment dirais studio qualité fila de tun bɛ studio fɔlɔ ok studio normal yɛrɛ ye mais studio dɔ tun bɛ yen nɔ an tun bɛ instrument biti cassette kɛ fan kelen fɛ cassette vierge dɔ fan kelen fɛ donc an bɛ dɔnkili da en ce moment an tun bɛ répéter trop an bɛ taa studio la dɔrɔn ni i ka partie sera micro bɛ d'i ma ni min ka partie sera n'a min ka partie sera n'a min a bɛ na micro na an bɛ dɔnkili da ten a bɛ ɲɛ très bien. bon nin ta ye anw tile jara n'olu fana tile. voilà anw tile jara n'olu fana tile. bon sisan imagine an bɛ wagati min na i ko bi ne bɛ se ka featuring kɛ avec un artiste ailleurs a bɛ fan wɛrɛ pays wɛrɛ la an bɛ featuring kɛ par internet
mais a b'a ka voix kɛ a b'a ci ne ma ne bɛ n ka voix kɛ an bɛ ingénieur dɔ wele a bɛ instrument k'a kɔrɔ voilà donc en bref an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi musique ko la bi quoi voilà bon gɛlɛya min b'an kan toujours o ye côté financièrement voilà o b'a fɔ ko mɔgɔ ma ko n'i ma min fɔ i siri yɔrɔ la i kana t'o f'i fɔliyɔrɔ la o ye tiɲɛ ye voilà donc gɛlɛya min b'an kan an yɛrɛ ka i b'an ka produit mun na an yɛrɛ de b'a bɛɛ financer dɛmɛbagaw bɛ yen mais c'est pas suffisant dɛmɛbagaw bɛ yen mais c'est pas suffisant donc au côté financement o gɛlɛya b'an kan dɔɔni voilà donc n bɛ se ka o de fɔ n de tun se k'o tigɛ k'i jaabi. D'accord kuma ɲana donc Namia question kelen de don toujours depuis donna dɔnkilida la fo ka se bi ma i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i ka dɔɔni ɲɛfɔ n ye olu ko kan. Bon alhamdulilayi ne kɔni ne tɛ se ka fɔ ko ne ye gɛlɛya sɔrɔ a la parce que ne bɛ mɔgɔ minnu bolo o tilala musique ko la dɛmɛbaga caman minɛ na alhamdulilayi tiɲɛ yɛrɛ kɔni na n tɛ se ka fɛn f'o la ni dɔnkilida ko kɔni ko don n tɛ se ka gɛlɛya foyi f'o la. I ma gɛlɛya foyi sɔrɔ. N ma gɛlɛya sɔrɔ a la parce que n ye dɛmɛbaga caman sɔrɔ fo ne yɛrɛ banna baara ma. N ka baarabaliya kɔni n'i y'o fɔ n'i y'o yɔrɔ fɔ sinon k'a fɔ n ma dɛmɛbaga kɔni sɔrɔ n yɛrɛ la n ye nkalon tigɛ o la. D'accord kuma ɲana faamuyali sɔrɔ la kuma la. Baba an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ e ye album dɔw kɛ ou bien n'a sɔrɔ je sais pas mun don i tɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko la. Ouais ne ye album kɛ ne bɛ n troisième album de la ne ye trois albums titrés. Bon, le premier album, c'était Dans la Garib. Voilà, le deuxième album, c'est Yahi. Troisième album aussi, Yahi. Le double album, c'est le dernier album. Voilà, l'album, ça va revenir au bout. Bon, l'album, c'est toujours Yahi. Mais c'est différent. C'est un album vidéo à 100%. Voilà, donc on est au Niébara. D'accord. Album nous connaît la titre de vous exactement. Bon, le premier album, c'était 15 titres. Bon, deuxième album, c'est 10 titres. 10 titres, double album, en tout 20 titres. Voilà. D'accord. Donc, famille sur la ola. Namia, album Corero. Bon, ne ma album ke folo de ngamba sraka. Ni ba sraka. Inshallah. Ne ma album ke folo de ba sraka. E Namia be situ malasa. Antu mo jeo. Opsna ka direct foti. Amba fashi ngene corona. Ni mi boala ka boala duranga ta. Ni ame ka Namia album ame ka la be inshallah. Donc ame ka album ke inshallah. D'accord. Voilà, Namia. Ne rebe fe ka don yere de. Mali kɔnɔ il y a plein d'artistes artistes baden de bɛ yen mais artiste jumɛn yɛrɛ de fɛnɛ ka ko ka bon na min fɛnɛ Mali bɛɛ ta ye bolofa bɛ min ta kan ne m'a fɔ tɔw man di ye dɛ bɛɛ ka di ye mais bolofa bɛ mɔgɔ min ta kan o ye jumɛn ye. Ne ka artiste préféré Sara. O Sara. A b'o fɔ ne. Walayi o Sara. mais an bɛ se k'a tɔgɔ. Waramata Jagite de kun ka di ne ye kojugu. Ale i y'ale kanu. Trop. Ne ye n ka ministère casting kɛ n'ale de ka dɔnkili ye. D'accord. Donc il a le ministère de la Nigeria ima. Ouais. Sinon il y a un ministère casting qui est allé de donner. D'accord. Donc famille sur là ola. Voilà Baba. On a mis une question quelle est nous? Question quelle est Voilà. Bon, les artistes préférés c'est couple de l'eau, couple aveugle. Voilà et tonton Amadou Bakayoko et tanti Mariam Bakayoko. Voilà, donc au lieu de les gars artistes préférés, les bénévoles la mer chou clé tessin au lamel là. Voilà. D'accord. Famille sur la kumala. Mais Baba, ni les gars de Bambolo Katen et Fenana. Genre on a déterminé journellement dans tes chansons, il peut donc nous toujours conseiller de vous connaître. Mais pourquoi il y a au style choisi en fait? Pourquoi il m'a eu un jarabi nous faisons nous au style Baba Matani au Séraphin? Bon. Pourquoi conscient des jarabes? Tu vois, conscient Djarani, je sais pas, on t'a vraiment expliqué. Moi, mon style musical, ça me va au fait. Est-ce que vous avez fait? Bon,
éducation ne lamɔna cogoya min na n bɛ ka dɔnkili da ni n ka lamara de ye kadi n ye lamara mun sɔrɔ famille kɔnɔ n bɛ ka dɔnkili da ten sinon a daminɛ la n ye style caman kɛ hali mɔgɔ wɛrɛw bɛ n wele fitiri ma n bɛ style wɛrɛw kɛ bon ne lamɔna cogo n bɛ ka dɔnkili da o de ka di n ye o de ka di n ye dusukun na bon mɔgɔw fana y'a yira n na ko o de ka d'u ye à chaque fois ni n y'o de kɛ mɔgɔw bɛ ne sentir o de la kosɛbɛ kosɛbɛ voilà donc ko n'i dɔnna ni turu kelen ni min ye n'i y'a tigɛ ka bɔ i bɛ kɛ dɔnbagalafili ye voilà donc o de la n ye conscient choisi ka kɛ rappeur conscient mais i tɛna style wɛrɛw ta kɔfɛ si ne e ye ne invité fitiri na sisan c'est pas forcément ko ne ka n ka style musical kɛ style min ka di e ye e bɛ adapter style min yɛrɛ la wajibi ne fana bɛ adapter e ka style de la mais je suis polyvalent je suis polyvalent n bɛ musique genre caman kɛ ni ye ne ka album lamɛn i b'a ye style différent caman b'a la o ye tiɲɛ yɛrɛ sinon a ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ Namiya komi ko k'a ka dɔnkili dɔ bɛ yen o ye dɔnkili jumɛn ye i y'a ko dɔnkili ka di dɛ ne tɛ se dɔ wɛrɛ la o dɔnkili la sisan komi e bɛ se o dɔnkili la e b'o da yan bon n b'o yɔrɔ n bɛ se partie min na n b'o de fɔ sinon n tɛ se dɔnkili bɛɛ la bɛɛ ko ko couple ɲɛna bɛɛ ko ko yafaden ne bɛ se nin dɔrɔn de la ko dɔnkili ka di fo ka ban papa o dɔnkili cɛsiri ye jumɛn i b'a fɔ n bɛ k'a fɔ cogo min dɔnkili daminɛ a mɛnna ne yɛrɛ hakili tɛ texte ninnu bɛɛ la yɛrɛ jarabi dɔnkili don donc ale tulo foro kan tout récemment donc dɔnkili diyara ale ye jarabi dɔnkili don quoi d'accord voilà faamuyali sɔrɔla o la donc Namiya an bɛ fɛ k'a dɔn parce que an b'aw ye ministère la aw bɛ dɔnkili wali fɛn dɔnkiliw de la an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ Namiya yɛrɛ ka dɔnkili composé-lenw bɛ yen ka don studio kɔnɔ quoi u da n'o dɔw b'i bolo si ne ka dɔnkili composé-lenw bɛ fo 3 n ye 3 de bila bon 3nan in de ma bila fɔlɔ n ka fɔlɔ o ye mɔgɔya ye semaine tɛmɛnen n ye dɔ bila o ye kanubaga ye kanubaw kan n'u dan ka fanu na donc laban min bɛ yen nɔ o ye ni maa ma se i kungo ti ban d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ baba Namiya komi aw bɛ yan nɔ aw donna n'aw ka dɔnkili min ye a tɛ taa yɔrɔ jan dɛ ne yɛrɛ tɛ se mais baba ye ne ba yira ne la je sais pas comment c'est comme ça voilà sisan nɔ o dɔnkili an y'aw dɔn n'o de donc o dɔnkili bɛna da san fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ yan awɔ micro b'aw bolo a na kɛ dɔnkili ka di ne animatrice ye awɔ dɔnkili ka di ale f'ale bɛ fɛ ka sunɔgɔ dɔnkili dɔ ye 3 de ye koyi a ma ban kelen bɛ taa kɛ laban fana na ayi problème foyi t'a la ni sunɔgɔ de kɔni ko b'i ma problème t'a la Baba ite ne bayira ne la bi yɛrɛ y'a daminɛ ni ɲɛ sa ne bayira na Baba ite ne bayira ne la bi ne bi deli i ka ne bayira na woloba ko hami me ne la bi baba ite ne bayira na woloba ko hami me ne la bi baba ite ne bayira na yayi kana kasi yayi ne bi deli ni alama basi ke inshallah mena mama iraila alika danya na finjugu ni haminjugu mimbeka yayi mena mama iraila kamine yayi olola domina nefa ne mama nyela baba ukone basara dokone babe balula ikana kɛrɛfɛ maaw ka kuma lamɛn ne ka sira fɔlɔ i ba bɛ baloli a ma sa fɔlɔ ali ka da hami jugu min bɛ ne la baba i tɛ ne ba yira n na. Yeah, merci. Ah là, bravo, c'était bien, c'était cool. A jara, o jara, o jara. Ni jara trop. Merci beaucoup. Comme il y a femme là-bas, na avec la, on va kumbe. Ne mi fo aw buka bawo ma dogli de kadale ko mais plateau des stars no mais ni staru wele ko lu buse ko nu donc ko de yiraw be baba
Oh, le but même de l'émission, c'est ça, non? Parce que on fait mes commentaires dans aucun fan après vous les dire à la Kobesi. Oui, Ni aye, on donc des instrumental encore fait, mais voix naturelle, tu vois que c'était bien. Voilà, donc on te garantit que on peut nous faire moi avec la ko prévu de yurula. Donc comme baba, anye mara difficulté kan, donc ni sengaw. Si ça nous donne nous y a opportunité mon d'aller à oui, à opportunité ba mon d'aller à oui. Et puis en relation nous sera donc là. Genre en un mot donc ni y na femme nous là c'est ovma. Au quoi dans la qu'on faut le faire. Bon, donc il la femme là c'est Auma. Rachan en affaire était fort à banc. D'accord. Voilà, donc on sait qu'on doit belle mais alhamdulillah, on essaie qu'à faire une affaire sur là. Une affaire sur là. Nous on essaie de faire. Une affaire chama sur là. Eh baba, au 30 na faute, na fa, ibi daro na fa fena na ibu fena kono na. Ani sora la. Ani war soro. Ani mobile soro. Ani so soro. Ani u fam da ani regarder siri. Ama war soro fena. Ani me no ma fena ma commentaire que c'est au dogoni munu fena be ganda lo, lu be décourager di. Bon, mina fena fi. Bibi na am mi do musique là anto na fara am mi era do musique là bi. Anta soro. Ouais, non mais comment tu fais? Il participer effort mieux pour que le public la ne s'en vient. C'est au effort de c'est beaucoup. À Saraliman quoi. Voilà donc comme dans il a plaisir de en baralo à Kanubana Kadani à public la ne s'en vient. Voilà donc maintenant la question ay na femme soro anye bonya soro ka karama soro ka dawla soro donc je pense que oye mo chama aramadiya la oye mo chama la ni wala do ga ni wari o tiga soro do ga ni fen chama o tiga soro mais on a soro donc là ça va là donc on peut dire am se ga fongani o na fa soro D'accord. ouais On a mes questions qui viennent donc les Portugais m'ont donné donc les sababu ya na mia yɛrɛ san i y'a faamuya na mia o kelen don Bon, bon, ya fɔ tɔgɔ min na o kelen don. Toujours bon a mana fɛn min fɔ o kelen de don an bɛ taa ka segin. Awɔ depuis a daminɛra baba ma n'a fɔ min don. Mais baba dɔn bon a bɛ min bɛ baba la o kelen de bɛ ne yɛrɛ ne ni baba ka baara bɛɛ kelen donc ne tɛna se ka foyi fɔ ka tɛmɛ baba ta in kan. A bɛɛ ye kelen de ye. A mana kɛ kelen togo togo. An bɛ dugawu de kɛ n'a mia k'a ta nin fɔ a t'a fɔ togo la. An bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka sababu ɲuman caman d'an ma an mago b'o dɔrɔn na. D'accord. Voilà, na mia comme kuma kɔnɔna la i ko ko actuellement ko i bɛ Nani Jabate de fɛ yen nɔ. Je sais pas i yɛlɛmalen yen nɔ a ma problème posé à la famille je sais pas. Non ni somɔgɔw yɛrɛ de jɛra ka ne d'a ma. Ah donc i b'ale de bolo. Ne b'ale de bolo depuis ministère banna ɲinɛ ne 100 ans de y'a bolo. Ah ok chez nous bɛɛ bɔ. Ouais n fini n samara n fɛn bɛɛ y'ale de. ouais vraiment Oh na mia t'en profiter k'i kan fili Nani ka son dɔ ye san. Bien. O tɛ baasi ye. Ala lila diala lila ala lila diala ala lila diala farafina musulula diala kana wolo babere di mama ala lila diala kana wolo babere di mama ala lila diala kana wolo dembere di mama ala lila diala tiɲɛ tɛ baasi ye musoya tɛ mɔnɛ ye fɛn fɛn ye den kɔrɔ bɛɛ y'i mɔnɛ mɔnɛ ne ɲinina nka y'a ɲinina sanko ye yan ni nka den sɔrɔ la n bɛ sago kɛ sanko ye bɛ kunba sago kan ye kunba o. Na mia an tɛ kumakan damadamani fana fara o kan an bɛ se k'o kɛ Nani ye k'an profiter tanti Nani ni émission in na. Ne bɛ se ka fɛn fɛn fɔ ka ɲɛsin tanti Nani ma n b'a fɔ dɔrɔn hali bi a ni ce a ye fɛn minnu kɛ n ye ala ka to n ka don a ye. Kuma ɲɛna. En vrai n t'a sara sɔrɔ quoi. N bɛ se k'o bonya dɔrɔn de k'a ye a ye min kɛ n ye n ka se k'a ɲɔgɔn k'a ye dɔrɔn a banna. D'accord. Voilà et baba. Bi an b'a jateminɛ ni cɛ ni muso farala ɲɔgɔn kan ka dɔnkili da. Kuma misɛnmisɛnninw bɛ na. Aw bɛ ɲɔgɔn fɛ de. Situation sugu anw m'o vécu yan.
a bɛ fɛ ka piège bila i ɲɛ. mɔgɔw de b'a fɔ anw tɛ an bɛ ɲininkali de kɛ pour que ka aw tɔgɔ jɛya i m'a ye o dɔrɔn de don. a ye fɛ ka kuma minnu f'i tilen dɔrɔn i b'a fɔ sɛ. i tilen dɔrɔn an bɛ kɛ. sisan komi an y'a mɛn. mɔgɔ fila yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ de. aw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ dɛ k'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ de. ɔ sisan nɔ komi aw yɛrɛ bɛ yan déjà a ye ɲɛfɔli kɛ an bɛ min faamuya. Mani maa ti taa n'i ko i bɛ nin bɛɛ fɔ i ti tila o. donc nin bɛɛ ma tɛ fa la wa. ne bɛ yan ka taga baba an ka taa. a ye question jaabi. bon foyi tɛ ne ni baba cɛ. foyi tɛ ne ni baba cɛ. i b'a dɔn n bɛna fɛn dɔ f'i ye ni diɲɛ ko ko bɛ ne lamɛn la ne bɛ ɲɛsin baba de ma walayi. ne conseil baga ye baba de. baba ye ne minɛ komi a balima de. komi a balima yɛrɛ tɛ ne ye baba balima de. parce que mɔgɔ o mɔgɔ i ni mɔgɔ o mɔgɔ ye gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'i dɔ de. donc ne tɛ se ka foyi fɔ baba la. n b'a fo dɔrɔn a banna. o maliyɛnw ko k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o to maliyɛnw bolo sinon yɛrɛ cɛ ala k'anw cɛ la dɔn. ayi an b'a dɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ o ka di ɲɔgɔn bɛ dɔn nka fɛn min don i t'a dɔn bɛ ka fɛn in fana. ayi o fɛn in tɛ sinon baba ko ka di ne ko jugu an ka di ɲɔgɔn ye dɛ maa ye yan. donc baba question kelen de don. ouais bon i b'a dɔn ni complicité dɔ de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ baara kɔnɔna la bon ne tɛ jigin u la quoi ni complicité ni a ka complicité ɲɛna kojugu mɔgɔ bɛ kuma caman fɔ aw ma quoi sinon a y'a fɔ cogo min o de don an bɛ ye ne balima de ye bon baaraɲɔgɔnya la a caman tɛmɛna a ma daminɛ anw na quoi wa a tɛna laban anw na artiste caman ye nin kɛ ka tɛmɛ u ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ après ko wɛrɛw donna a kɔrɔ mais anw tɛ ala deli anw ta ka kɛ o ye quoi anw tɛ ala deli anw ta ka k'o ye bon toujours fɛn kelen de b'anw fila bɛɛ kun na o ye ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka nafa sɔrɔ a la voilà ni ne nana mɛn yan a y'a fɔ cogo min an ka di ɲɔgɔn ye trop voilà baaraɲɔgɔnya la an bɛ baara kɛ ni baara nana an bɛ baara kɛ très bien bon an bɛ kulonkɛ fɛnɛ kɛ voilà an bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ n'o nana an bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ très bien donc o complicité ne fanga ka bon kojugu donc ni public y'o ye u b'a fɔ ko ko dɔ b'an cɛ voilà ka sɔrɔ ko t'an cɛ. i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ hali n'an bɛ taa concert kɛ yɔrɔ ninnu fɛnw na an ka paroliw bɛ bɛn ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ an tɛ kuma yɛrɛ. aw to ka harmonie kɛ. voilà. hasardement donc aw to k'a dabɔ a kama de ko anw fana da don kuma la. ayi an t'a dabɔ a kama dɛ an ta ye bɛnsema de olu bɛɛ ye diyaɲɛ de ye. ayi nin bɛ dabɔ a kama yɛrɛ de. non a ti dabɔ a kama. d'accord donc an ye faamuyali sɔrɔ aw ka kuma la. d'accord. ayiwa n'a ɲani baba bɛɛ bɛ jamana ye actualité dɔn n'a ɲuman yɛrɛ plutôt pardon n'a ɲuman yɛrɛ ka statut y'an kuru kosɛbɛ je suis Sidiki Diabaté voilà sisan nɔ aw yɛrɛ hakilinata ye min ye nin affaire in na Sidiki Diabaté et Mama Sita kuma bɛ di na min après ma baba an bɛna sɔnni ne ba i bɛ fɛ ka n da don kuma la. ayi ne t'i da don kuma la sɔɔri i b'i ka avis dɔrɔn de di quoi i hakilinata ye min ye a ko la comme tu es artiste et tout donc voilà aw artiste lamɔw tɛ. bon ne t'a fɔ Sidiki jo t'a la n t'a fɔ Mama Sita jo b'a la diɲɛnatigɛ kɔnɔ fili bɛ bɛɛ sɔrɔ ni fili kɛra an b'a ta ni hakili de ni ko tiɲɛna kɛbagaw bɛ yen tiɲɛnibagaw bɛ yen ni ko tiɲɛna an b'a lajɛ de an b'a dilan ɲɔgɔn fɛ min ye Sidiki sɔrɔ mun b'a bali k'a tɛ ne yɛrɛ sɔrɔ donc diyagoya ne bɛ kɛ Sidiki de ka part la parce que Sidiki ye artiste ye ne yɛrɛ artiste ye n b'a soutenir o ye diyagoya ye. n tɛ se k'a fɔ fana ko n tɛ Mama Sita soutenir parce que ne yɛrɛ ye muso ye min kɛra a ti bɛn mɔgɔ si ma n'a kɛra ne yɛrɛ ta la a ti bɛn ne ma donc an b'a fɔ dɔrɔn ala ka jisuma kɛ jikala in kan k'a ko ban Sidiki yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ala k'a bila k'a fara anw yɛrɛ kan yan nɔ ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ. ala ka dugawu minɛ donc baba question kelen de don affaire in e yɛrɛ hakilinata. bon an bɛ yɔrɔ dɔ fɔ a tɛ tɛmɛ o kan quoi. bamananw b'a fɔ bamanankan na ko n'i ye juga ye adamaden su kan k'i b'a fɔ ko juga ko bɔn an su kan voilà donc Sidiki ye artiste de ye i b'a fɔ ne fana ye artiste ye c'est un frère ne ni Sidiki an ye jɛ kɛ ka tɛmɛ voilà donc c'est un frère
a mana kɛ cogo o cogo n'an y'a fɔ cogo min ko mana mɔgɔ tɔgɔtigi ni tɔgɔ tɛ mɔgɔ min na wa ko tɛ kelen ye Sidiki il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ de faamu Sidiki filɛ niveau min na mentalité min bɛ Sidiki la Sidiki ye denmisɛnnin de ye quoi c'est vrai denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mais il faut que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko a ka laɲini tɛ nin ye a bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a dɔn Sidiki ka laɲini tɛ nin ye voilà donc an bɛ yafa deli de kɛ toujours ko in ma bɛn mɔgɔ minnu ma an bɛ yafa deli k'u fɛ donc au nom de toutes les artistes donc u ka Sidiki u kana minɛ a ka kɛta ma quoi voilà u kana minɛ a ka kɛta ma a ka gɛlɛn Sidiki ɲɔgɔnna denmisɛnnin ka ni wariba sɔrɔ ka ni succès ba sɔrɔ ka dawulaba in sɔrɔ ka tila ka hakili ɲuman di ma a ka gɛlɛn il faut que mɔgɔw ka o yɔrɔ de faamu voilà sinon Sidiki bɛ yɔrɔ min na a ka laɲini tɛ a ka aladeli tɛ voilà an si ka aladeli tɛ donc an bɛ min fɔ dɔrɔn Ala ka Sidiki Ala ka dɛmɛ ka tanga k'a kisi Ala ka artiste bɛɛ lajɛlen kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma voilà c'est ce que je veux donc famille sɔrɔ la kuma la sisan nɔ question min bɛ na ne na min an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ aw dɔnkili kɔnɔna la n'aw ye voyage dɔw kɛ concert ninnu hali extérieur ninnu na aw tɛ dɔɔni ɲɛfɔ an ye o ko la bon an bɛ concert kɛ yan Mali kɔnɔ an bɛ concert kɛ mais an ma bɔ fɔlɔ on a bɛ dɔw de kɛ komi ko bɛɛ ye sababu de ye ko kuma ma se a tɛ kɛ ko bɛɛ b'a kuma de bolo n'a kuma sera a bɛ kɛ an bɛ dɔw de kɛ dɔrɔn hali bi Ala ka sababu ɲuman d'an ma sinon an bɛ ka baara min kɛ mais komi Mali don voilà Mali bolo Mali don sinon an bɛ ka baara min kɛ baara ma nɔgɔn dɛ d'accord voilà Baba i ka kuma kun kɔnɔna la i ko e ka album filanan tɔgɔ Yayi sabanan tɔgɔ Yayi mais pourquoi i bɛ ka insister tɔgɔ in na hali bi bon mun bɛ ka insister Yayi in kan parce que yɔrɔ Yayi ye histoire dɔ de ye Yayi tɛ c'est à dire Yayi malien yɛrɛ de ye Yayi ye n'a fɔra ko Yayi c'est à dire an ye fɔlɔ min kɛ a kɛra succès ye donc ne yɛrɛ ye n sigi k'an réfléchir an ye fɔlɔ kɛ an ye filanan kɛ a diyara mɔgɔ ye ne ye n sigi k'an réfléchir pourquoi pas un album vidéo parce que ni ye album in ta k'a lajɛ komi a ma bɔ fɔlɔ i b'a sɔrɔ conseil min kan ka fɔ mɔgɔw kan ka conseil min d'a denkɛ ma kan ka conseil min di denmuso ma i kan ka conseil min di i dɔgɔkɛ ma hali i masa denni masaya la c'est à dire vie quotidienne yɛrɛ kɔnɔna la Yayi y'o de ye donc c'est raison pour laquelle o ye ne ye album vidéo kɛ a kan ka insister a kan pour que mɔgɔ minnu b'a lamɛn u ka faamuyali caman sɔrɔ parce que n'i ye Yayi ta de A à Z mɔgɔ an balimamuso minnu n'a bɛna bɔ n'i ye Yayi lamɛn a ɲɛma yɛrɛ a ka ca Ala fɛ hali n'i ye furu kɛ i ka furu bɛ mɛn si la parce que conseil minnu b'a kɔnɔ n'i y'a lamɛn ni hakili ye ka ɲɛ i b'a ye k'a fɔ vraiment diɲɛlatigɛ kunkanko kumaw de don quoi ladilikan minnu b'a kɔnɔ a dabɔlen don c'est à dire fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ donc o de kama ne yɛrɛ c'est social en bref c'est social donc o yɛrɛ voilà ne yɛrɛ de concentré a kan voilà donc u sigi dɔrɔn depuis son yɛrɛ daminɛ ne yɛrɛ n'a mɛn a ka n sigi ka kasi a kɛra an ka so ouais c'est vrai k'a sɔrɔ n ma don studio kɔnɔ n y'a sɔrɔ Baba kelen don ka voix témoin kɛ k'a bila ni n taara fɛ yen n dalen b'a ka fauteuil kɔnɔ n bɛ ka son lamɛn kasira ce jour là partie fitinin tɛ se ka da yan nɔ bon ou bien surprise de an y'a partie fitinin da yan sisan an fɔlɔla k'o de dɔn an fɔlɔla k'o de dɔn a tɔ surprise kɔfɛ a tɔ kɔnɔ ok d'accord an bɛ t'o kɛ babɛnba kɔnɔ n'Ala sɔnna ni kow nɔgɔyara voilà Damia an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i furulen don walima si tu es toujours célibataire bon
malien wala bara ni furula ti ko mala mo ay mana chugo don na mi aga ni fo gen ay ba malien ko ni ka funde tsira furuka do malien na c'est vrai o tsaka ke donc na mi toujours célibataire bon ni ka fa na ngi célibataire donc na mi furulente me ko be voilà ko be voilà iya fa ko be na na ka na edu na mo ko ba be ka sinon ko be donc papa question quelle est on est fou là ba furulente de umbe no on est bolo fla kele de de na chane ay de wona re do ko ko te i wolo ta ere wona aga strandi na asira folo voilà donc na mi afana do wonu be aga chan ay baba e ma kuma familiare baba ko wa foto go na i ere take an kan wore ma o haga juli bon c'est ça il va on maman sœur alors hinala voilà yayi ba fatura afa yayi kalfanema mon grand frère aussi père à son âme il est décédé il va taraka din chaman kelen to yoro o ene voilà donc voilà quand ma princesse Farah an nere batoma mais o côté no o do mega ko princesse ay je foli ga ma fam yani soro la princesse de no bati to wara foni ma princesse ko de na me wole to la princesse o muna e adi dana mi la princesse seulement kada edro voilà yoro princesse o kadi nyugo na indu e du bani do mama mais ne ma ba o ma ne ko ima no ne kadi babai mais kadi yo fene tikire ne kadi baba fene kadi ne ba kadi ne ne tisaka baba ga jayelo ni fin kadi te fait fouille ga kala en général le temps pour les maro princesse ya ngache hein voilà donc c'est ma princesse voilà on te fait basi fouille ga soro al ne anya kumne aben de bon wallahi ok d'accord donc comme émission na ci akunchamara là mais en table là bébé musique qu'on a donc namia artiste ou rappeur ou jelu c'est pas du tout facile ni ma men ni menyona ni be guerre là chromatique li bien fait clash bien et puis dem seni munu fana nyeba awla déjà aw munu aw vivre ci gumna lu bulu donc daka no c'est vrai on va la lumna lu nyana excitante en redrone donc mais donc excitante voilà quoi mais lui fait aw conseil de dire conseil min kon nala ni prise de conscience be na ci gumna ouais iga woro jara ko jugu igaro et si ça musique développera surtout rap le rap malien ne start facile ça start B 26 mars Omnisport Modibo Keita voilà bon rapport où la maneno kosobe rapport de sega jamana ingla rapport de sega jamana inchi donc musicien to ma droite mais il faut que yanga tien fo voilà donc on va que to mala donc ne ba ni rappeur munu be ka do ala minu ba la on va essayer on va musique conscientiser parce que mogobe on est là mais demsanu surtout demsanu avenir du niveau avenir go demsanu voilà il faut te ga ko content tia 600 parce qu'il va demsanu précéder no to soro donc il va to soro li te problème mais ka to la kana ka maintenir vraiment non donc patience il faut te demsanu na why fembe kadi mogoy dron ou bena ma krikara uta dron ka fo mogoy donc mogo ba la mais pour que ka to soro jona wati ko do iba e atteindre atteindre buzz là donc avec demsanu ba la mais ou ba imiter a chamakera balante mo to fo a chamakera demsanu ba rapper la mais ou imiter ou no fa voilà donc ne mi fo demsanu e ani un korom mu fene ba la donc on va essayer on va musique conscientiser ka fin fo demsanu e ni ma to demsanu bi sega sini sigi baraw gol fo demsanu e donc il va no kera avec
jamana bɛ nafaba sɔrɔ halisa ka taa fɛ mais n'a kɛra n bɛ nin kɛ n bɛ nin de kɛ n bɛ nin de kɛ n bɛ nin ta n bɛ nin ta ça va finir très très mal ala k'an kisi o ma donc ne bɛ ladilikan min fɔ n teri rappeurs ye an k'an ka musique an ka conscientiser so dɔn yiri dɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ fangafin y'a ka rap kɛ au temps des fangafin ni fɛn ninnu tun tɛ yen tapanw nana tapanw ye rap révolutionné avec la coup donna o bɛ k'a daminɛ tuguni voilà a tɛ kɔrɔ voilà a filɛ u b'u ka carrière maintenir toujours halisa donc mais min f'u ye dɔrɔn rien ne vaut le rap conscient foyi tɛ rap conscient bɔ ala k'an kisi saya bɛ balo bɛɛ hali tanyanen kɔfɛ rap conscient de b'a to sali n'a ma min fara ɲɛli kan a tɛ o tiɲɛni kɛ voilà donc moi-même ne tun bɛ radio ne tun bɛ antenne kan don dɔ la o ye ne wele k'a fɔ ne ye grâce à ne ni Nami ye dɔnkili min kɛ dɔnkili in sababu la muso ka furu kun sara a ka furu seginna cɛ seginna k'a furu o kɛra dɔnkili sababu la voilà donc e yɛrɛ b'o dɔn i mɔgɔ ye n'i kɛra sababu ye ka furu dilan o ka ɲi mais n'i kɛra sababu ye ka furu sa o man ɲi voilà donc avant ne ye tɔgɔman sɔrɔ Nami elle peut témoigner n ka dɔnkili sababu la o fana ka furu bɛna sa la même chose muso ye promesse ta a ye den tɔgɔ da n na o bɛɛ kɛra mun kama o bɛɛ kɛra parce que bɛ ka kuma voilà donc toujours ne kɔni b'a f'u ye dɔrɔn u ka musique u k'a conscientiser a banna. D'accord. Voilà Namia question kelen de don conseil plutôt man question dakuruɲɛ dama damani voilà bon ne kɔni bɛ min fɔ n tɔw ye hali ni ma se ka fɛn fɔ kɔrɔbalenw ye sa n tɔw ni minnu ye génération kelenw ye dɔnkilida tɛ ko n bɛ don a kɔnɔ n bɛ n yɛrɛ wɛrɛ dɔnkilida to ye dɔnkilida ye fɛn o fɛn dɔrɔn i ka baara kɛ n'i ye baara kɛ dɔrɔn i b'a nafa sɔrɔ baara in dɔrɔn sinon fini ɲuman don ni samara don ta wala dɔw kɛlen bɛ ka musique yɛrɛ kɛ n bɛ fini ɲuman don n bɛ n kun dilan n bɛ samara don ne yɛrɛ kɔni ne lamɛn ne hakili to ne bɛ fɛ ka baara de kɛ pour que ka so jɔ n b'o conseil d'u ma gulɔmi ninnu ni fɛn ta ninnu nafa t'a la quoi n'a m'i ka baara la segin kɔfɛ a t'a la taa ɲɛ parce que a mana se yɔrɔ dɔ ma i tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ bilen donc n bɛ conseil d'u ma u k'olu to yen u ka baara kɛ a ɲɛma n'u y'a kɛ lala an ka laɲiniw ala n'u sabati o dɔrɔn de bɛ ne fɛ ka f'u ye. Ok donc Namia question laban dɔ b'an bolo jumɛn ka di Namia ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ. Ne ya ne dumuni de ka di ne ye. Dumuni ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Walahi n bɛna fɔ Baba e dun. bon ne kɔni baara de ka di ne ye. Baara ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Walahi baara ka di ne ye trop. D'accord. Donc faamuyali sɔrɔla aw ka nin kuma la. Voilà donc un petit coucou pour vos fans. Mais baba ye donc i bɛ fɛ ka coup d'état kɛ ne na fɔ mɔgɔw ɲɛna ko dumuni ka di ne ye quoi. Namia hali ni y'anw da yan fan min bɛ yen i b'a dɔn ko dumuni ka di. Dumuni dɔrɔn man di o parce que dumuni fana bɛ kɛ ni fɛn dɔ de. Dumuni ka Nami ye trop. I bɛ dumuni kɛ a ka sɔrɔ i bɛ baara la dɛ. Pate feerela dɔ yɛrɛ b'an ka yɔrɔ la ni Nami bɛ taa dɔrɔn a bɛ ne wele ko pate. Bon ala ka makana di mɔgɔw ma sa. Ok d'accord baba comme émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma. Voilà un dernier coucou pour les fans donc, pour la famille. an bɛ min fɔ an kanubagaw ye voilà donc u ka i b'a fɔ u filɛ k'an ka nouvelle sɔrɔ cogo min u ka continuer k'u abonner an ka YouTube la. voilà an ka chaîne YouTube la ani Mali kunnafoni c'est pas ça. Oui Mali voilà Mali kunnafoni.net. Mali kunnafoni TV voilà donc u bɛɛ lajɛlen fo u ka patience la ka an suit voilà donc an b'a f'u ye fɛnɛ u ka continuer k'u abonner n'u mago bɛ comme sisan Nami ye carré solo daminɛ Nami y'an ka chaîne YouTube bɛ ka à part ne fɛnɛ ta bɛ à part an jɛ fɛnɛ bɛ à part donc Marigo Baba officiel ou Namia Sidibé officiel page bɛɛ bɛ yen nɔ Namia et Marigo Baba officiel voilà donc n'u mago b'an ka
et nouvelle là on peut vous abonner à la page là on va nouvelle sur d'accord voilà et merci merci à Maoufana Fou voilà Nam ya un dernier coucou pour les fans la famille bon nga fanu ne ba fo Ibaro kuma daga gelele ma. Wala na mu ga ga don dai samso la na kuma ga gelele ma. Donc nga fanu ba bela jele fu wal biya continuer ka abonné nga page lo dorone na fa ba nga. Ako abonné nga page lo pour ga absa nga kuna folia so donc au gros bisous merci beaucoup. D'accord. Voilà, on a libéré ni kuma ambolo bi ka yira awla na kila oni ne ambe nga tomota soro ni ko nala donc on a amba foye au kambe je wakati were